Odenke ni aw balimakɛ dɔ Dirisa Mementa bi ye araba ye bi ye octobre kalo tile 4 san 2023 an sigira aw ye su in na walasa ka an ka finitigilakaw ka kunnafoniya di aw ma ni o ye armée ka kunnafoniya ye ani journée kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔla k'o fana di aw ma wala su in na fɛn min y'an ka finitigilakaw ye olu ye kunnafoni dɔ di ka kɛɲɛ ni finitigilakaw wulikajɔ min na ensuite ani a bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko MINUSMA kan k'an ka jamana bila kan minnu bɛ yen nɔ olu bɛ ka segin an ka jamana ma donc an ka finitigilakaw kɛlen don ka wulikajɔ sabati walasa o kan ninnu sɔrɔsiw bɛ se ka taga o minɛ cogo min na k'u sigi o kɔnɔ terroristes olu fana wulilen don k'a fɔ k'u b'an ka mɔgɔw bali ka taa an ka mɔgɔw bɛ ka tagama terroristes ka t'u sigi u sigiyɔrɔ la o kunnafoniya bɛ an bolo ka di aw ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ an ye kibaruya fana sɔrɔ ka bɔ fɛn min ye Kidali mara fana na an ye kibaruyaw sɔrɔ yen video aw ka partage kosɛbɛ video aw ka a partage kosɛbɛ kunu tarata n'o bɛnna octobre kalo tile 3 ma fɛn min ye binganikɛla n'o ye terroriste ye u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ bingani wale ta ka fɛn min y'an ka jamana sigida min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Almus Tarat ani Nampala ye o ko kunun ta tɛmɛlen kɔfɛ bi fana u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ segin o ɲɔgɔn kelen kan tuguni o ko kɔni u y'u to fo yɔrɔ jan fɛ k'a fɔ k'u bɛ mugujugu fili ka na an ka mɔgɔw kan o kɔni a ma kɛ basi ye ko min ni a na dasira fɛn min y'an ka finitigilakaw ye terroriste kɔni u y'u gɛn fo ka gɔngɔn duru u nɔfɛ u ma se ka an ka mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ ma bana mɔgɔ ma sa mugujugu fili yɛrɛ a tigɛra sabula an ka finitigilakaw ye u gɛn ko u fana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen bi fɛn min ye bamanciw fana ye u ka mobili min ni a bɛ f'o ma ko pick-up fɛn min an ka finitigilakaw ye bamanciw ka pick-up dɔ fana u y'o fana kɔni u y'o bɔn k'o tiɲɛ o n'a kɔnɔ mɔgɔw kɔni mɔgɔ t'a dɔn olu kɔni bɛ yɔrɔ min na nin waati na parce que u bɔnna ka tiɲɛni don u kun ko halisa fɛn min ye bamancilakaw ye u ka tiɲɛni bolo ma u ye wulikajɔ ta k'a essayer k'a fɔ k'u bɛna taga bin fɛn min ye baraji min bɛ Tawusa ni a fɔra ko baraji aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ ko o nafa bɛ se sigidala mɔgɔw de ma o nafa bɛ se sigidaladenw de ma donc an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ko baraji kɔlɔsi u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ bin olu fana kan o fana kɛlen fɛn min y'an ka avion ye olu kɔni wulila ka bonni kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kɛra sababu ye fɛn min ye terroriste ye olu kɔni ye boli fisaya tagama ye donc avion kɔni tiɲɛni caman don o kun o kuma o kɛlen ka wulikajɔ ta ka Tawusa baraji k'o sɛgɛrɛ o lakanabagaw sɛgɛrɛ fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ o fɛɛrɛ ye jumɛn ye o ye ka opération spéciale o bɛ kɛ ni force spéciale ye o bɛ kɛ cogo di o ye ka avion bɛ ta sanfɛla fɛ ensuite fɛn min an ka finitigilakaw ye an ka sɔrɔdasi cɛ jolen olu fana bɛ taga duguma sira fɛ donc u y'o opération kɔni labɛn fɛn min ye terroriste min n'a essayer k'a fɔ k'u bɛ taga bin Tawusa yɔrɔ kan olu kɔni taara ka taga tiɲɛniba don terroriste kun nin yɔrɔ in na k'u ka mobiliw jeni k'u ka motow jeni dɔw bolila minnu fana sɔrɔla olu minɛna donc an ka finitigilakaw ye nin kunnafoni di bi o kunnafoniya kɔfɛ fɛn min ye terroriste ye a b'a dɔn n y'o fɔ aw ye n k'u bɛ posture kura min na u bɛ taabolo kura min na o ye jumɛn ni kɛlɛ wulila dɔrɔn u taga don YouTube kan ka jakɔrɔ dɔw ɲini ka olu bɔ alhamdulillah komi YouTube bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la u taara jakɔrɔ dɔw bɔ jakɔrɔ min ni o kɛlɛ kɛra depuis 2020 duwanza yan fan fɛ u taara o jaw ta ka kɛ n'a fɔ u bɛn'o yira bi comme si n'u sera ka fɛn dɔ kɛ n'a ye aw bɛ se ka taga YouTube kan dɔrɔn a b'a essayer ka a video ninnu a b'u ɲini a b'a taper dɔrɔn duwanza 2020 attaque a bɛ a video ninnu caman sɔrɔ o donna ta kun ye 2019 ye bi ta ye 2020 o fana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Kidali terroriste minnu bɛ yen nɔ u ka ɲɛmɔgɔ caman ye essayer k'a fɔ k'u bɛ boli bi ko ɲɛmɔgɔ ninnu caman ka mobili sautera u yɛlɛla u yɛrɛ ka mine kan Mali ni Algérie frontière la tɔgɔw yɛrɛ dɔw fɔra k'a fɔ ko minnu b'a kɔnɔ mais an tɛna o tɔgɔ fɔ mais u yɛrɛ ka mine donnen don o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi Kidali dugu kɔni kɔnɔna la a ma nɔgɔn Kidali dugu kɔni kɔnɔna na fɛn min ye jawuli ye o kɔni o ɲɔɲɛnenba bɛ yen o fana tɛmɛlen kɔfɛ an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko Kidali dugu fana kɔnɔ bi bi in na denmisɛnnin caman ye ni o ye terroriste ka groupe la ye olu caman kɔni bɛ ka bɔ ka boli ka bɔ caman min yɛrɛ bɛ ka t'u ka marifaw feere k'u sen bɔ terrorisme na fɛn min ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye minnu kun bolila ka bɔ an ka armée cɛla ka taga fara ninnu kan olu fana caman bɛ ka boli ka bɔ Kidali kɔnɔ nin waati in na donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ma nɔgɔn bi Kidali o tɛmɛlen kɔfɛ an ye jateminɛ min kɛ o ye jumɛn o ye depuis convoi wulila
convoi min ni a kan ka taga MINUSMA ka kan minnu bɛ Tesalit minnu bɛ comment dirais la Aguelhok ani Kidal depuis o convoi wulila fo bi RFI France 24 u ka correspondant tɛ yan u ka ciden tɛ u ka lasigiden tɛ yan mais minute 30 o minute 30 convoi min bɛ ka taa u bɛ mobili da dɔ fɔ k'o de don ensuite ni convoi sira yɔrɔ min na u b'a fɔ ko convoi sira yan convoi tilela nin yɔrɔ in na donc u bɛ convoi ka position bɛɛ di kelen kelen an dun b'a dɔn olu tɛ se k'o sɔrɔ MINUSMA mɔgɔ minnu bɛ Kidal ni olu ma o convoi ka o position d'u ma parce que a kana ɲina MINUSMA mɔgɔ minnu bɛ Kidal a ɲɛmɔgɔ caman ye français ye o français ninnu an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi minɛnw b'u bolo minnu bɛ se ka to u bɛ se ka satellite utiliser i n'a fɔ u ye comment dirais la mura ja ninnu ta cogo min na donc u bɛ se ka satellite utiliser k'an ka finitigilakaw tagatɔ la ka u jaw ta olu de bɛ ka anw kɔni ka faamu la olu de bɛ ka olu di RFI ni France 24 ma olu fana bɛ k'a dabɔ kama k'an ka finitigilakaw ka position fɔ radio ni télé ni fɛnw bɛɛ la minute 30 walasa terroriste k'a dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ nin yɔrɔ in na ni min kan ka boli joona o ka boli ou bien n'u bɛ se ka taga mugujugu da yɔrɔ min na u ka taa da o yɔrɔ la donc an b'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili to MINUSMA mɔgɔ minnu bɛ Kidal nin waati in na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Kidal nin waati in na u jɛlenba tɛ nin ko in na ten kosɛbɛ parce que an b'a dɔn kɛlɛ min bɛ sen na an b'a dɔn k'a fɔ ko depuis août fo bi kɛlɛ min daminɛna terroriste de bɛ ɲɛfɛ sinon an b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ a kɔrɔ o terroriste fana donnen don propagande la an b'a fɔ k'u ka continuer propagande fɛ inshallah maliyɛnw su na an ye nin information de sɔrɔ ka di aw ma donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw tanu ka aw waleɲuman dɔn video aw ka partage kosɛbɛ Cherif Tiyame Haidara kabako fura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle o mana kɛ mɔgɔ min na a bɛ se ka nin numéro in wele 70 08 04 08 o ye Cherifkɛ ka numéro ye n'aw y'o sɔrɔ fura kan ka lase aw ma cogo min na inshallah an na o kuma kɛ a ka ca Ala fɛ fana bana a fura a bɛ sɔrɔ a la kuma an bɛ aw fo kosɛbɛ video aw kana ɲinɛ k'a partager parce que an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan kunnafoni ko kɛlɛ de bɛ yen o de la an fana b'an sigi su o su tile n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka finitigilakaw kan an b'a fara ɲɔgɔn k'a di sabula jugu fana wililen don k'i jɔ kosɛbɛ nkalontigɛ la tile filɛ na an bɛ ɲɔgɔn na Twitter sanfɛ an bɛ ɲɔgɔn na yen an bɛ ɲɔgɔn na Facebook fana sanfɛ TikTok fana na an bɛ ɲɔgɔn na yen donc an ka taga a y'a partage dɔrɔn an ka taga parce que u fana u dɛsɛlen don nin waati in na salamu aleykum